fo kabela jelen wala nyumano la dalasigi do ni anyo kene kan mime talike gafe kuna fonina aywa kalimu karamo ulumana no mimla ka sebeninke nazarakana on mesoro kota miye to dunka bamana ganjele kaseka alasola miye kuna foniye akana ke masi dingile ngere anya fo ni etene katabla fo jumala donc amedo ni bara no kabela jelen wala nyumano de mba kan ba lamemba ani fleba ambe bela jelen fo kabela jelen wala nyumano wa keto oborofa wati ni wati ambo feneke ko da mawkro bari kuma fle amano ni mado fi mangashila ina do jema ngashira aywa layini ko ni ode ka kuna funi kaseka di bela jele matuga mina miye kuma siriye aywa kaseka oban ambe kuna ambela tuga mina aywa o sababu de la medo ni gafe nuya alisa ame folike gafe folo mi manyokoro ode soir de bon ko e boko baduru keme kononton ani ta ani woro bi ame wati mina ayira ka fo kota ni kasigi no o maban miye bolofini fana ye ale fene konte ban keleche mi no olube talike gacha aywa ibai ka fo ni olu yere keleche yi mununko ko olube demedo mali findigila ka ma ni alere koni nyema ya be general Elaji Gamu alere koni bulu ga ibina yi kabini sibiri yere koni temele mi metalike eta islamique la ale ni jesim were koni ye nyogon soro dagabana kelela aywa kelemi yere koni konnala na kera alaini ye jume ya sa ma kelenkele wal ma jekulu kelenkele belaje le ne ba fe mi oluka marai kaseka osoro gawo ale ni menaka yere koni kantuga mina nga iba ye ni keleban yere koni konnala minye jamanade nana masmolu nye olude koni bonela unina ga gacha ale wulika joke ya kaseka do malidun olu yere koni ni wale jung yere koni ni ngonche anya fo jekulu mimbe nabe fo ko plateforme des mouvements de 14 juin 2014 ni otegeno blala Algérie yere koni maïda ka fo ka beni tenen doy octobre kalo kle bisabani kele samba fla ani mugan fla kle gan fendege kanyeta ani fla re koni wati mimme talike eta islamiki maw olu koni ye jigininke minye ayina alere koni marala aywa krenkrενela ni alebe ashwaji ore koni komini re koni konnala bamachu ibaye yani uka minye wulika joni kelo yere koni dalum folo uye binge no ye malide na masmolu kasega wale juguta ko lu segere unu bulufon abela jile ga kuna funi sorale gacha keleche ofe olu de koni wulika joke yasa kasega do uni de manade na masmolu yere koni olu ni nyonche tuga mina ibaye ka fo anya fo tuga mina kelen yere koni kunye jume wati jamba walima erijan yo de koni ke mini gacha alini bambachu ukoni ubenyogona alaye deme ko di anga kelecho manu ye gacha ye aywa bambachi nunu ukoni ubulla mata aninduru olu yere koni toru ko munu no olu nimbina na gacha oluka manani unimbina fokata se jamanade na masmale no olu ye civilier ukunye dankarike munu na ukawulika jo folo konnala General Elaji Gamu aywa koni ya iraka fo ko minye bambachi nunu o bolofen koni chama keleke minena aywa fo katasi minye ananjo na shiwerema aywa u koni uyo soro no ye keleche munu mbulila aywa mino be talike Abu Al-Barak Al-Sarawi aleni aka kelejiduna ni olu yere koni ye eta islamiki ibaye okuna fondi kelen konna la mi metalike jekulu mi nabe fo ko mouvement plateforme mouvement 14 juin 2014 mi tegeno blala Algérie ukoni ya ida ka fo bambachu ye ni wale minke olu ba kon fo koni yere koni dana ga o temelen ko kaboye mi ye kele jugu ye o fene dona jesim ni oye groupe de soutien à l'islam à l'islam aywa fokata se mi ye eta islamique yere koni ma aywa yoro mina nakera minaka ni alerebe aga nakera minaka krenela aga zargazen aywa akera o yere koni konna la ka beni tarata duay eta islamique olu koni ya ira ka fo mi metalike jesim na olu ye pogode koni dola ma binani aywa olu koni ye o shilatunu anu bolofen chama kaseka o soroko no ye keleke mino yere koni ye alisa nantara tamalat fokata se andar bukan ni oye jebok yere koni ba abela jileme gawo yere koni marafe eta islamique olu koni ye ayira ka fo ni jesem koni ka wulika jore koni konnala
kɛlɛw kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye halisa a ka gɛlɛ bi an bɛ waati min na ayiwa bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ k'a fɔ kunnafoni di siraw fɛ min bɛ tali kɛ Gawo fo ka taa se Menaka olu yɛrɛ kɔni mara ma ayiwa ko bi a bɛ olu yɛrɛ kɔni ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka kunnafoni min n'an b'a sɔrɔ ka bɔ Yad Agali ale ni a ka cɛdenw n'o olu ye GSM yɛrɛ kɔni yɔrɔ la olu b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa yɔrɔ min n'a tun bɛ État islamique bolo ko olu kɔni ye a taraku u bolo ka bɔ bari ka da ka min dɔgɔkun tɛmɛlen ayiwa olu ka mara de tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan ka hakililajigin kɛ ko kɛlɛ min yɛrɛ n'a a bɛ tali kɛ kɛlɛjuguba yɛrɛ kɔni na ayiwa bi an bɛ waati min na o kɔni o ma don n'o ye banbaaci ninnu fila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ labɛn na kɛlɛ marifaw olu dɔw bɛ ka labɛn ayiwa kɛlɛcɛw dɔw bɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan yaasa don min na a bɛ fɔ ko karaw o k'a sɔrɔ bɛɛ ni kɔni o labɛnnen don nka min ye plateforme min ni ale bɛ tali kɛ 14 juin 2014 la ayiwa olu kɔni ye a yira k'a fɔ dɛmɛ u b'o ɲinina Mali finitigiw MINUSMA fo ka taa se bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ min na ayiwa i bɛ se ka baara min kɛ i ka wuli ka jɔ ye min ye ka se k'o kɛ yaasa min ye jamanaden nanamasumalenw ye olu ni bɛ se ka kisi cogoya min na u ma da o dɔnɔ ma jamana ɲɛmaaw olu welela min ye baɲumankɛ tɔnw fana ye maa kelen o kelen ni e de y'a dɔn e bɛ se ka dɛmɛ don jamanaden nanamasumalenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daciwaji ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ se ka to malidenw olu ni bɛ se ka kisi cogoya min na fasiri sɛbɛnba o de ye Umaru Angoyiba ka bɔ n'o o ye Soir de Bamako kɔnɔ halisa an bɛ to o Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ayiwa anw bɛ taa APCAM na APCAM an bɛ waati min na o ni o bɛ tali kɛ syndicat la ni olu yɛrɛ kɔni ye lafasali tɔn ye e ko olu ma ŋɛɲɛ ɲimi ka bɛn n'u ka ɲɛmaaw olu ka taabolo n'u ka wale ye wa ayiwa u ka lafasali tɔn kɔni y'a yira k'a fɔ donna nataw la min ye sɛbɛn ye u kɔni y'o bila sɛbɛn min n'a bɛ baara bila sɛbɛn kofɔ n'o o bɛ tali kɛ tile 3 la 72 heures nanzarakan na k'a daminɛ novembre kalo tile 16 la ayiwa ka taa bila novembre kalo kɔni a tile 10 ayiwa ani tile 18 na i b'a ye k'a fɔ ni ka bataki yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min n'a sɛbɛnna lafasali tɔn a ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ ni o bɛ tali kɛ chambre de commerce la kɛrɛnkɛrɛnnenya la APCAM hakilina jiginna n'o o ye Bakari Togola ale yɛrɛ kɔni ka dagayɔrɔ kɔrɔ o kun y'o ye kalo 6 o de tɛmɛra bi an bɛ waati min na ayiwa nin baarakɛla ninnu kɔni sarako a to olu ye n'a ma ɲa a b'o cogoya la ka ɲɛmaaw bannen bɛ k'u ka sara min d'i ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ taa baarabila la baarabila min n'a bɛ daminɛ novembre kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na ka yira k'a fɔ fɛnɛ o t'a ban pewu ye dɛ ayiwa laɲini min n'a a kɛra ka se ka u ka sara k'a d'u ma n'o o ma kɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ segin nin wale ninnu kan tuguni nka yan'o cɛ sini an kɔrɔ n'o ye novembre kalo tile 3 ye min bɛ tali kɛ alamisa la u ye anw wele kunnafonidilaw min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna diɲɛma ani maliden kelen kelen a bɛɛ lajɛlen ɲɛna laɲini min ni a b'u bolo ka se k'o fɔ ayiwa u y'a ɲini fɛnɛ u kɔni ka laɲini ye u ye sɛbɛn min kɔni ci ɲɛmaayaso ma u k'a kalan ni jaabi yɛrɛ kɔni kan ka segin u ma u ka se ka jaabi d'u ma bari olu ka laɲini ye baara k'a kɛ bonya adamadenya ayiwa ani ɲɔgɔn tɔbɔtɔ o kɔni o kɔnɔna la o y'olu ka laɲini fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min fɛnɛ sama ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ indépendant na bi an bɛ waati min na e ko anw ka jamana ni o ye Manden dagabaji ye a tɛ ɲini ka k'o ye wa kɔrɔn fɛ a ka kalan min bɛ tali kɛ jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni naani nɔ i b'a ye k'a fɔ bi ayiwa diinɛ karamɔgɔw a n'a dɔnbaw e ko a ko in a tɛ ɲini ka kɛ gɛlɛyaba ye tuguni wa jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko kamiti maaw ayiwa o jɛkulu ninnu minnu ni olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ taabolo kɔrɔ olu bɛnba tun bɛ sira min kan o de ye sira jɛlen ye wa olu bɛ taa o sira de kan i b'a ye k'a fɔ jaw kɔni bɔra min ye diɲɛ dɔnniya sira kura fɛ kamalen dɔ bɛ yen nɔ a kɔni ye silamɛya ka se ka o lagosi fo ka taa se diinɛ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ alaba kelen in na ka se ka o diinɛ ninnu k'olu lagosi fo ka se ka i jɔ kuranɛ yɛrɛ kɔni kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra a ye maa caman dusuma kasi maa caman y'a ka dimi yira ayiwa o dimi yiralen kɔfɛ min bɛ tali kɛ minisiri min yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ diinɛko ani an ka laadalako olu bɛɛ lajɛlen ma ale yɛrɛ kɔni ye min ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min ni o ye jamana yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bɛn ni diinɛw lakanali ye ka se ka o kɔni o yira cogoya min na
nga iba ye ma dobe ni no ni adoni me kojugu sɛbɛnnikɛlaw fɛ hali wa wari baarakɛbaw no o ye banki ye olu yɛrɛ fɛnɛ ma kodɔnnenba don n'a bɛ tali kɛ Dumbi Fakoli la ayiwa ale ni ale yɛrɛ ka laɲini ye ka se ka taabolo kɔrɔ min kun b'an na n'o ye an ka diinɛ min ni o ye n'o ye ayiwa u bɛnbaw olu ka taabolo ye n'a bɛ fɔ min ma ko maya ka se ka o yɛrɛ kɔni don da la ayiwa i b'a ye k'a fɔ Fakoli Dumbi ale kɔni ye laseli fɛnɛ kɛ min bɛ tali kɛ Mamadu ale Danbele ale de ye kamalen ye kamalen min ye i jɔ kuranɛ yɛrɛ kɔni kan ka se ka jigi yɛrɛ kɔni kɛ kamiti ye ayiwa o min kɛra ayiwa n y'a fɔ n'o o bɛ tali kɛ Fakoli Dumbi na ale kɔni ye minisiri yɛrɛ kɔni ye kumakan min fɔ ayiwa ale kɔni fɛnɛ y'a i fɛla fɔ ka bɛn ni o hakilina ninnu ye nka o min fɔra i b'a ye tali kɛra kɔnɔ ni faamuya ma sɔrɔ minnu na ayiwa ni jɛ ma kɛ minnu fɛnɛ ye o de kɛra sababu ye fanga tigilamɔgɔw u y'a wele ni ka se ka a ɲininka ayiwa a dalakan yɛrɛ kɔni na nka an bɛ waati min na i b'a ye ɲinini kɔni dayɛlɛnna bari maa caman ko cɛ kofɔlen a bɛ Mali la dɔw yɛrɛ ko a bɛ Afrique centrale yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ halisa ɲininiw kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka a jɔ min ye kiiri tigilamɔgɔw olu ɲɛkɔrɔ ayiwa karamɔgɔ min bɛ yen Usumani Madani Sirifu Ayidara ni ale yɛrɛ kɔni ye Haut Conseil Islamique du Mali o maa ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a y'a jira k'a fɔ min ye ayiwa Haut Conseil maaw olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ jumadon ni o ye sinikɛnɛ kɔrɔ olu kɔni bɛna wuli ka se ka bɔlɔnbaw minɛ ayiwa u dusumakasi ka se ka o yira o kama min bɛ tali kɛ Usumani Sirifu Madani Ayidara a y'a jira k'a fɔ nin hakilina in ale b'a kɔ wa ale yɛrɛ kɔni b'u dɛmɛ ko ye ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ ko waati tɛmɛnlenw na a ye kumakan dɔw mɛn ni olu yɛrɛ bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma hali n'o y'a sɔrɔ a ma seereyaba yɛrɛ kɔni da la nka an ka hakili lajigin kɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban in kɔni na min bɛ tali kɛ Usumani Madani Sirifu Ayidara a denkɛ n'o ye Iba Ayidara ni maa caman b'a wele ten ayiwa ale kɔni ye kuma min fɔ a ma faamuya diinɛ sira fɛ a ma faamuya maa caman yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye bi nka an bɛ min na min bɛ tali kɛ ni o ye wale min taara k'an ka diinɛ karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ n'an ka silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa a y'a ɲini diinɛ kanubaa bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa anw faralen ka to ɲɔgɔn kan ayiwa ka to juruba kelen ye ka hakiliw k'olu fɛnɛ kɛ kelen ye k'olu fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna a ma laɲiniw olu yɛrɛ kɔni bɛ sabati fasiri sɛbɛnna Musa Bilali Sidibe ka bɔ Indépendant ni ale yɛrɛ bɛ bɔ ko 5582 ani 82 la ka bɔ yen Nouvelle Horizon ni ale ɲɛdakura ale bɛ taa ni an ye min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaayaso Asimi Goyita jamana ɲɛmaa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na a bɛ fɔ denmisɛn minnu ma ayiwa ko jamana yɛrɛ kɔni Mali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen a den ni o bɛ tali kɛ sifinaka dɔw la ayiwa denmisɛn fitinin minnu ni olu yɛrɛ kɔni masaw ayiwa olu taara masaw olu ni binna kɛlɛdaga yɛrɛ kɔni na jamana ɲɛma i b'a ye k'a fɔ baara min kɔni don ayiwa a kɔni daw minɛra min bɛ tali kɛ san 2021 yɛrɛ kɔni na a kun ye mun ye ka se ka nin denmisɛn kofɔlen ninnu ka se ka u ɲɛji yɛrɛ kɔni ko o cɛ togoya min na i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni na ka bɛn ni nin wale kɔni an b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ denmisɛn minnu ma ayiwa ko pipi de la nation olu kɔni o don o ɲɛnɛmayara ka tila k'a ta k'a bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo yɛrɛ kɔni na n'o ye octobre kalo ye kalanta minɛnw o kɔni o dira denmisɛnw ma fo ka taa se min ye carte bancaire ye u bɛ se ka taa wari bɔ ni mun ye banki la a bɛ tali kɛ min ye bisi n'o o ye mobili ye ka se ka o fɛnɛ bila ni o bɛ tali kɛ ayiwa denmisɛn ninnu yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin kalansow la ayiwa a bɛ tali kɛ o sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a ye carte mun dir'u ma n'o ye banki carte ye ayiwa u ka kalan wariw ni o ye kalo sɔrɔw ye olu de kɔni bɛ ta bɔ o kɔnɔna la an y'a fɔ a bilala waati min kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ kɔni kalo ye ani dɛnkɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na jamana ɲɛmaa y'a laɲini ka se ka denmisɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bisimila ni o ye palais kuluba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ f'u ma ko pipi de la nation ka kɛ bɛn ni tɛnɛn n'o ye octobre kalo tile 21 san 2022 nin ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye min bɛ tali kɛ bisi 2 ka se ka o di denmisɛn 70 ɲɔgɔnna si o sigiyɔrɔ de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ayiwa ale ni
fɛn caman n'o o dira falatɔw ma ani falatɔw minnu masaw ni olu yɛrɛ kɔni tanyara bina kɛlɛkɛ kɛnɛ kan nin kɛra kɛnɛ ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ko ayiwa ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ kɔni ma a fana ye foli kɛ n'o ye Jaminatu Sangare ayiwa ka ɲɛsin nin baara ninnu kɔni ma wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra an y'a ye k'a fɔ carte ninnu kɔni kɔnɔna la yamaruya bɛ denmisɛnw bolo kalo kalo n'u ka école ta wari o bɛ bɛn n'o o ye min bɛ tali kɛ ayiwa 20,000 ayiwa 20,000 o de bɛ bɛn u ka kalo 3 kalan wari ayiwa o de kɔni bɛ bɛn o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni ma i b'a ye jamana ɲɛmaa a ye nin kɛ ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ kɔni hakilina ye ayiwa waasa tuguni ka tila k'a yira finitigiw minnu ni olu bɛ binna kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ jamana a ma ɲinɛ u kɔ wa jamana yɛrɛ kɔni tɛna ɲinɛ u kɔ fiyewu den 287 ayiwa olu de kɔni nana fara maakura ninnu kan ayiwa bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ conseil des ministres min n'a kɛra utikalo la utikalo tile 17 san 2022 o b'a yira k'a fɔ o denmisɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛna tɔrɔmɔɲɔ min sɔrɔ o bɛ tali kɛ 20,000 na kalo 3 yaasa k'u ka kalantaw ani a taa ni ka seginw olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na Fasili Sɛnba ye Seyidu Konate anw ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ bi an ye min ta diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛnɛ fɛ ayiwa kɔɲɔmuso ale yɛrɛ kɔni ka mariage yɔrɔ la ayiwa a y'a kɛ yan ka di ni nin ye a y'i fa sentigɛ la a nana cogoya di i b'a ye ale yɛrɛ kɔni ka kamalen o de kun ye o ye n'o bɛ taa ale fɛ a b'i don vɛsi la k'a kan tigɛ ayiwa min ye ayiwa fɛn min a bɛ fɔ min ma ko ne de papillon fo ka taa se karabatijanw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye suluw ayiwa jamujɔnw ayiwa min ye italiyɛnw ye ayiwa fo ka taa se ani a ɲɔgɔnna si wɛrɛw ma chemise dagabanaw ka te a se sunkuru fɛ kuma bɛɛ ale de b'a fɔ banki min bɛ yan fɛ ne de y'o PDG banki min bɛ yan fɛ ne de b'o wariko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ furu kɔni donna o kan kan nka don min na denmuso yɛrɛ kɔni bɛna bɔ a kalama ayiwa k'ale cɛ banki baara tɛ nka min ye taxibolila ye ayiwa kamalen yɛrɛ kɔni y'o de ayiwa o kɛ min kɛ denmuso in fɛnɛ y'a ɲini min ye furusa ye ayiwa ka se ka furusa ka bɔ olu kun nin wale in kɔni kɛra Kenya jamana de kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ ayiwa yani a k'an bɛɛ k'o da an bɛ Darame k'a fɔ n'o ye Dramani Darame fo ka taa se min ye Gawusu Kalosi k'a fɔ Sabalikaɲi Ture min bɛ Kalu Ture Aja Ture ayiwa Salif Traore ka taa se Siriki Ture Magi Kan ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa maa caman na n'o ye Kanja ye ayiwa ka a fɛnɛ fo ka Usman Kan ka a fɛnɛ fo min bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ